bo ko do ko ale tumbe ka sungalo sunjuru sarama ka sungalo muntemena abake ka juru sara asunna fajiri ko fe dugu jele a ce nana ma ce ko ale ma ko be musola muso ko anne suntondo de nka sungalo juru munum binna mba sunna ko ce ma muso toye ko ce sera alema ko ewa aleka wala halabe chogodi bo doni ke ko suye wajibi de akera ka sungalo juru sarali de akera kafara sunde ni donna sun wajibi len kono o tigelite daga yefo darura juma ni banana ube tamara nunun de be se ka wajibi sun tige ibolo mais ni nunun te ate daga ka tige donc doni ko nyinin karan ni na nyogona ma Cheikh Abdallah Bumbaji nu nyinin karan ni na nyogona ma o akum e wacce mi dode ya fo ale fana ya fo nin chogode la ko ale sunna de aka sungalo juru sarala ko ya sora le ka chebe tama yoro de la che nana kabo tama yoro la kale to sunna che ma se ka sabali aye ya ira che la ko ale sunto ro me che ma se ayrela ale ka ce sera mo be chogodi o Bumbaji yejini kalimin jabe ko ka ce yemmin ka tube kata alama ay ala soso ka junubuke mo man kan na e wajibi su mo man ka ke sababu ye kotige ay junubuke aka tube kata alama na ya sure minya musoye e fana jenanaye ima babolo i jenanaye ay je nyogonya inke ifana ye junubu so itubi kata alama ika ala ya fadeli ika juru min bila harbi juri iba sara dongere me na ya soro ka kuma surunya na ya soro nin ce min sera aka muso ma ka wajibi sunna ni muso fana ce ya nyini ale kon suntono muso ma to ya ale fana ya yire bila wa muso ya diara wuye je nyogonya ke ufula be ye juru busoro ukatubi kata alama kala ya fadeli bo muso yi summin ciñanate aba sara dongore me kafara ko tala de parce que kafara yede sungalo yere konona tile de nini ceye jenyo nyake kafara bu odela me ni ote kafara ko te me ukatubi kata alama kala ya fadeli me na ya soro muso jako yara muso ya yara cenan suntodo ceye muso forose de muso banna chogo bela ceye ya forose ka jako ka janofe muso haraka summa ciya akasumma tiya ni nye karabali de junubu te alela akasumma tiya ka fo nyonya en ko fa be kontina akasunna junubu be cede la katubi katala makala ya fadel bon ko ale ni doni ke bawo do ye nyon soso ale ko te daga su qur'ana ka kalaka ko doni ke bawo do ko basi tala qur'ana ka kala su ka ku ye nyon soso minna bo qur'ana kala su ka kera sa su turalende kofe nu be sigi ko be ayatul kursi kala be kulun nunun kala bidiya de ye ulu ye delila tula qur'ana delila tula sunna cidan ko man adasa fi amrina haja ma laysa min fa huwa raddu akoni mugo ni ko kura do nin dina kuno min tala ika barabe sagima na chogo do la mani amila amala laysa li amruna fa huwa raddu na chogo do la ni mugo ye barake nin dina kuno ale cide min nyamra ni mi ka barabe sagima qur'ana kalam min be janaja kola i jole ni kabaru folo ke be fata min kala hadisa dole ka sura surman faraka na bora wala cide ko la taj'al buyutakum quburan اقرأوا في بيوتكم سورة البقرة لا تجعلوها قبورا كيدن كو اي سورة البقرة كلاكا سوكونو اكنا كا سوكيكم كبرو دون كبو كو ني حديثا مفهوم يا يرانا كو قرآن كلانتك كبرو لا كلانتك كبرو لا قرآن تك لا كبرو لا قرآن كلانيورتك كبرو يي كبرو كوني يدي ني سوسو تورا اكافو ala delala ka yafa balima ma ya akala delala ka ne sabati si so gena nyine ko de sabati ra cide muro qur'ana kalante bidiya do lesirita la dinala no kala nyine yede su fatulen ko fe ngam mo wole ko fara nyon ka qur'ana kala ka barajil la sen ka suma ni ye jama de wole karamo de wole ko ka qur'ana jigi
a baraji kasi ka suma i y'u sara doni ke ba wewa ma jabi nani mbew ni nya haramu ye nin tebbe parce que qur'ana kala nya bato de mogo be qur'ana kala ka baraji nyine ala de fe mogo te qur'ana kala ko sara nyine diya kono nuyu wele de ka qur'ana jigide e bu sara nin tebbe e wate se suma bidiya do fana e pe qur'ana jigite qur'ana jigi yede yere ka sigi kata fatiha la ka karanyogo ndafe kata fo kata adafa ninde ye qur'ana jigi kamugo ka qur'ana tilani nyogo nje hijibu fulabe ni mbolo ninye hijibu kelen kala ko aw be wulu bari bari nyogo na ko aw ye qur'ana jigi te qur'ana jigi de ama qur'ana jigi bidiya do aw munum ba ka ye junubu soro na ye wori de minala wori munum minala ye haramu mina abaraji te se suma ni karamugo de walela doni kama ka nyogon soso be yoro juma ni kelen sigiran mfa fatura ube mba fatura nyere sigiran ka sokono nyin ka qur'ana ta kan ka qur'ana kala kan ngania ala ka baraji shem fama uba ka baraji shem bama doni ke bawu ye nyogon soso ni ndela do ko ni i yere de yen ninke ka sokono kan ngania baraji ka se ka soma ko ni bese do ko atese min sahalen do buno seminu tuma me kuma fula info ako min sahalen do ika qur'ana kalan ki yere ye ka do ki bange bagay parce que ciiden ko cogode ako jama'ata ibnu adam in qata amalu illa min salas sadaqatun jariya aw ilmu yuntafau bi aw waladu salu yadullah ciiden ko ni sub ko ni banay fatura ko bara ika bara be tigra jiya kono fonni sabate sadaqatun jariya ube iye doni minto doni nafalama minto ikofe ube niye denyuma to abe do ukie ciiden to qur'ana kalando na ma qur'ana kalanfo ako niye denyuma to na ye do ukie imamu na safa ibaka ko qur'ana kalante se sumata nafa aba dellake aya walle salil insani illa ma sa ko alako foi teke hada madenye yomale kama do foi yere minbara me ka fu karasa de qur'ana kala aka baraji ewa dinne malagara ube den ka sige ko aka qur'ana kala ka baraji ci malagara ako wa alle salil insani illa ma sa foi te hada madenye lagara foi yere ka bara donc kuma salenye kuma minye qur'ana kala ka karamo wele ko ka qur'ana kala ye haramu ye bidiya nyogon soso tola men nyere ka sigin ka sokono ka qur'ana kala ka baraji nganyam bange bagay doni ke baw doye ni ladaga ko abelle she kuma sahalenye minye kana ka masabatu cide ni seba bolo ka qur'ana kala ki yere ka do ki bange bagay